وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين آمين. بديو نعم. ما تناجيا. أي. أمبي على فو. كعلى بركة كعلى ولي ماندو. كسولنا كربك محمد صلى الله عليه وسلم. وسلم أيدرا. نمبري أنا فولي بي أو بي. ويلا بني. أو منو يه أكباربلا. نعم. كان يرجع نتاما. على نيكورو كنا فرا عنك. أسربي على ديكولو. الله أكبر. أباتك بلو. يعني بماكو كاجان. ما أو بيا كبارا ديلا. كوتو أكو. كنا نيندو كيروينا. وكرا على مينينا أمبا نيني أو ستي إنفه. نعم. على دي دكوي من بغاي على كامنا ناوي. آمين آمين. على صوم. الله أكبر. شي كنايا غارسيغا لبا نيما على كاردي اما امين امين على صوب او تقولا امبا جمانا خلفالا ما على كا كولوشي امين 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 على صوب على كا نيرا كولوشي امين امين نينكنين كان نعم دو منناي على دي ودو nga sharti minun fora dugawla o chaman dafale do nam nin dugaw kalan yoro ina sigatala Allahu akbar an karamɔgɔ minnu ye kuranɛ kala namu minnu ye dalayilu kala minnu farala ɲɔgɔn kan ka dugaw wɛrɛw kɛ dugaw ba kɛmɛ yirikaw de don u farala ɲɔgɔn kan ka kule ala la ni min ye ba kɛmɛ yirikaw de don Allahu akbar mais o karamɔgɔ na mɔgɔ kelen t'a la cɛ kelen t'a la dɔrɔmɛ kelen bi di min ma a tɛ yen ayi o tɛ yen Allahu akbar o tuma na u y'a kɛ nata min kama o ye ala de ye o ala de b'u sara o de la n ko dugawu minɛ ni sariti caman bi yan karamɔgɔ minnu don fana minnu kura n'u yɛrɛ ye ka tiɲɛ minɛ hali n'a ka gɛlɛn mais a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ nɔgɔya sabu ala yɛrɛ de tɔgɔ ye ko el haku tiɲɛ ala n'i ye tiɲɛ minɛ i ye ala yɛrɛ de minɛ o la o karamɔgɔ ninnu an b'u fo u sara bɛ ala de bolo mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan dɔw bɔra fana dɔw bɔra segu dɔw bɔra kocala sigasokaw fana bi yan ayiwa nbɛso bi yan banamba bi yan kangaba bi yan bɛlɛdugukaw bi yan ganadugu ani kayi ayiwa a y'a lajɛ nin ko in cunna de ye nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka sigi yan seli tile saba dugawu kɛla sabu nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni magan tɛ ne ka seli kɛ dugu wɛrɛ la a ma deli ka kɛ a ma kɛ comme mɔgɔw ye fɛn caman miiri ko in na o la an kun y'an da de ka tɔgɔmali kɛ mais a bi bɛn an ka mɔgɔw kunnafoni munna tamani ta ma kɛ parce que n'an bɛ taa tamani bɛɛ de b'u b'i sigiyɔrɔw la ziyara de bɛ kɛ Kodowarikaw bɛ na yɔrɔ bɛɛ bɛ na Burukina bɛ na tout
mɔgɔw bɛ bɔ Mali dugu bɛɛ la naam mais a bɛɛ bɛ kɛ ni mun ye transport tiɲɛ o don a bɛɛ bɛ don mobiliw de kɔnɔ ka na Allahu akbar o bɛ kɛ bon a mobili caman bɛ yen a bɛɛ sirilen bɛ gasoil de la tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar waatinin dɔ kɛra an fɛ Bamakɔ yan naam ka tugu seli la gasoil kun t'i ye siga t'a la Allahu akbar hali an ka gurupu an kun bɛ mɛn dibi la siga t'o la an yɛrɛ fɛ Bamakɔ gasoil ko kan Allahu akbar ne musow bɛna kalandenw sun tigɛ mobili min bɛna n'u ye ka caya o ye baseni ninnu de ye tiɲɛ base ninnu bɛɛ jɔra ko gasoil ma sɔrɔ Allahu akbar o ma sɔrɔ bon an bɛ taa tamani cogo di Ayi. essence de bɛ anw bolo o ye tiɲɛ ye mais gasoil mobiliw bɛ taa cogo di Allahu akbar o ye anw ta ye tiɲɛ o bɛ se ka nɔgɔya parce que anw bɛ duguba kɔnɔ Voilà. Bamakɔ Allahu akbar mais minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la min tɛ Bamakɔ ye olu b'an masɔrɔ cogo di ayi Allahu akbar an siranna nin de ɲɛ ayidara Allahu akbar n'o tɛ an b'an ka faamaw fo nin yɔrɔ in na u y'u seko kɛ tiɲɛ an ko an bɛ taa o ko problème foyi t'a la k'u ye labɛn bɛɛ sigi sen kan an ka taa Allahu akbar ka tila ka Segu wele naam Segu yɛrɛ k'an wele ko an bɛ wuli waati jumɛn an b'an ka faamaw fo u y'u seko kɛ Allahu akbar o bɛ fo mais an ka dɛsɛ ka taa n b'a fɔ n ko konin dɔ kun gɛlɛyara bon ɲɛ b'a la a tɛ ka faamu ayi a ma o la fo an ka bara yɛrɛ ci tiɲɛ a fɛ Allahu akbar o de ye nin ye Allahu akbar n'o tɛ kɔlɔsili sira kan an sɛmɛnen bɛ Ala la tiɲɛ mais o kɔfɛ an ka fanga y'u seko kɛ Allahu akbar o ye tiɲɛ u y'u seko kɛ dɛ u y'a kɛ fitiriwale ye kafiri ye tiɲɛ n bɛ fɛ k'o de fɔ ye Allahu akbar anw tɛ maa ka ɲuman dogo ayi a tɛ dogoya nka an tɛ maa bato dɛ ayi maa tɛ bato yan an sɛmɛnen bɛ an ka Ala de la Allahu akbar mais n'i ye c'est à dire kalama di an ma a bɛ to an kɔnɔ tiɲɛ o bɛ kɛ hɔrɔn bɛ ten tiɲɛ siga t'o la an ka foli bɛ aw bɛɛ ye u y'i laminɛ dugawu minnu kɛra n dalen b'a la a yɛrɛw kama naam a ti bi ayi o ye bibali ye an bi yan donimana imam bi yan ani donimana kaw an ka foli b'u bɛɛ ye Allahu akbar u y'i laminɛ fiya dugutigi a bi yan tiɲɛ kuma ma nɔgɔ a ma ayi ma nɔgɔn a b'an fɛ yan Allahu akbar an b'a fo a y'i laminɛ ka fiyaka bɛɛ fɔ a tɔgɔ la ne yɛrɛ ye fiyaka ye tiɲɛ Allahu akbar ayidara ayi fitiriwale ye kafiri ye dɛ tiɲɛ siga t'o la fiya bɛ to histoire la maa o maa bɛ Ayidara fɛ naam i tɛ ɲinɛ fiya kɔ ayi an tɛ ɲinɛ a kɔ Allahu akbar Ayidara fɛ dama tɛ maa o maa bɛ Ala fɛ naam i tɛ ɲinɛ fiya kɔ ayi o tɛ kɛ Allahu akbar ayidara ne ye fiyaka ye siga t'a la o don a yɛrɛ layidu taara ne aw bɛɛ ɲɛna naam don dɔ ɲɛmɔgɔw fɛ Mali kɔnɔ yan o kɛra ko an bɛ yɔrɔ d'i ma i bɛ se ka wajuli kɛ yɔrɔ min na hectare 150 ko a ko banna faama y'i jɔ mikoro la k'a fɔ mɔgɔ ba yirika cɛ la tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar kɛra hali sini an m'o yɔrɔ ye ayi a yɔrɔ ma ye Allahu akbar mais mun kɛra fiya dugutigi ani fiya ɲɛmɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan ko an ka Hayidara wele Ala tɔgɔ la a ka kalandenw ka na anw fɛ yan anw ta y'an ka dugukolo ye Allahu akbar o don ni faamaw dɛsɛra k'a d'a ma anw fiyakaw b'a d'a ma Allahu akbar zamzamiyu o ni ka kan fiyakaw ye min fɔra n'o ye 150 ye fiyakaw tɛmɛn'o kan tiɲɛ siga t'a la o la u ye doni bɔ a karamɔgɔ kunna o kɛra Allahu akbar an tɛ se ka ɲinɛ fiya kɔ ayi an tɛ ɲinɛ a kɔ o la an bɛ fiya dugutigi fo a y'i laminɛ n b'a fɔ ko an ka dugutigi tiɲɛ o don Allahu akbar n b'a fɔ a y'i laminɛ donimana alimami a ma nkalon tigɛ ayi Allahu akbar a ma nkalon tigɛ ayi
a ko ni jaraw bɛ yɔrɔ min na ko tarawelew tɛ se ka kuma ye a ye tiɲɛ de fɔ mun na n'i ye mɔgɔ tuubi k'a bila sira ɲuman kan i b'i da de tuubidenw ka kuma e yɛrɛ b'i da de. Ne alimami m'a kɔlɔsi n bɛ fɛn dɔ fɔ dɛ ala k'an bɛɛ sababu ala k'an bɛɛ sababu n bɛ min fɔ a ye taamasiyɛn minnu bɛ yen ayiwa n'i yɛrɛ dɛsɛra ka min fɔ ala ye o y'i kungo ye dɛ n'o tɛ taamasiyɛn min bɛ yen a ka ɲi. Wallahi nin dugawu kalan in kɛrɛnkɛrɛn la an ɲɛ bɛ ɲɛdaw la wallahi an ma jigin olu la u kana wa an jigi kun t'a kan k'u bɛna wa an m'u nali yɛrɛ ɲini n'o ye Sikasokaw ani Segukaw ani yɔrɔ caman an kun ko Fanakaw an kun y'a kanu dɔrɔn ka dugawu kɛ an yɛrɛ fɛ yan mais n'an y'a kɛ jalakili bɛ kɛ munna mɔgɔw ma bɔ a kalama o de la président ninnu y'a fɔ ko u k'a fɔ télé la o ɲɛda minnu wulila ka na busa t'u la muru t'u la u diyagoyalen tɛ Aidara ka juru t'u la mais a bɛɛ wulila ala ɲɛda de kama ani ye layidu min ta o dugawu kɛyɔrɔ la ala tɛ sɔn a ka bi silamɛ dama ka dugawu tɛ minɛ koyi hali boli sɔnna ka dugawu bɛ minɛ n'a ladiriyara diɲɛ na yan kɔni min bɛ lahara o bɛ lahara saritiw de bɛ dugawu minɛ na a sariti dɔ tɛ silamɛya ye la o kɔfɛ Sheikh El Munir Segu a caman b'a dɔn ne n'a ye ɲɔgɔn kanu ala kama ne o ye sirikɛ min kumana sisan ale fa Sheikh Munir ne n'a ye kilasi kɛ Segu kilasi kelen kɔnɔ Saad Bun Umar Ture fɛ o kɔfɛ ko laban ninnu na ala nana an donna ɲɔgɔn na layidutigi don wallahi ni Mundiru k'i man k'o ta kana jɔrɔ a ye layidu o layidu ta ni Haidara ye billahi al-aliyyil azim a ye ne kɔn ala fɛ a kelen ma bɔrɔtɔ alors n balila ala n fɛ yan min kɛ n bɔtɔ n ko Allahu akbar n balila la yan Sheikh Munir munna mɔgɔ den y'i yɛrɛ de den ɲuman an ye ɲɔgɔn ye nisɔndiyara kojugu parce que i kanu ɲɔgɔn yeli o ye ala ka dugawu minɛ dɔ de ye o kɔfɛ n denkɛ sirifikɛ ale sara bɛ ala bolo ale fana y'a ka baara bila ka na o la an tɛ se ka dugawu min bɛ kɛ yan ti bi ala t'i sɔn n y'o de fɔ ansariw ye a yɛrɛw kama dugawu ninnu de bɛ minɛ aw kama aw bɛ fɛn o fɛn miiri o tɛ a yɛrɛ de kama ala bɛ ka k'an dɛmɛ ala y'o de fɔ in tansurullaha yansurukum n'i ye ala dɛmɛ ala b'i dɛmɛ wallahi an tɛ Guakɔrɔ bi an bɛ ala ka so de kɔnɔ nin pied kelen dama sɔngɔ ta nin pied kelen jɔli sɔngɔ ta aw de y'a jɔ a ka 50 ni 20 an filɛ o bois de kɔrɔ ala ka so o la an bɛ min fɔ ala ye a man ka bi sabu cɛ si tɛ aw la muso si tɛ aw la min bɛ Haidara nɔfɛ ko a natalen don dɔrɔmɛ dɔ de la ko Haidara bɛ se k'a k'a ye o tɛ ti yan a muso ti yan ala dun y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ne ala mago tɛ maa si la fo min y'a ka baara kɛ ne ala kama illa ibtigha'a wala sawfa
ayiwa banna ni ala ka kuma de a tigi kumara a ti foyi kɛ ko ne b'a sara o la diɲɛ kɔnɔ fo a ye min kɛ ne yɛrɛ ala kama Allahu akbar e ka duuru bɔtɔ i ka dɔrɔmɛ bɔtɔ ka don nin so in na jɔnni b'a sara i ye ala Allahu akbar mɔgɔ si t'a sara i ye ala de b'a sara tiɲɛ o dɔrɔmɛ duuru duuru tigi ni mugan tigiw de filɛ tiɲɛ kɛnɛ kan Allahu akbar o la dugawu minnu bɛ kɛ a ti bi dɛ ayi Allahu akbar aw kama Aidara mana an b'a ɲini ala fɛ an bɛ min fɛ ala k'a d'an ma amin amin ala sɔn k'a fara kan an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o k'an ye amin amin ala sɔn tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan amin amin ala sɔn an y'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi amin amin ala sɔn ala k'a tanga amin amin ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ ala k'an tanga a kɔnɔ amin amin an b'a ɲini o ala kelen fɛ an bɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ ala ɲɛ b'an dusukun na siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan nka ni maa min fana ko a ti fara n na yarabi ala k'o dɛsɛ a kungo la amin ala sɔn Allahu akbar ala k'o dɛsɛ a kungo la amin amin ala sɔn ala k'o dɛsɛ a kungo la amin amin ala sɔn o kɔfɛ naamu kuma ti janya ayi tɛ janya an bɛ dugawu k'an ka banbaatɔw ye ɔhɔ ala ka hinɛ u la amin amin ala k'u dayɔrɔ nɛɛma amin amin ala ka saya k'u ma lafiya ye amin amin ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ amin amin parce que bila ɲɔgɔn ɲɛ dama de don sige o don mɔgɔ ma ka kekun i b'a labɛn yan de tiɲɛ ko ninnu bɛ ban si se t'a la Allahu akbar mɔgɔ si tɛ sa i ka se kɔnɔ ayi o tɛ kɛ ayi n'i ye su ye dɔrɔn a dɛsɛra de tiɲɛ Allahu akbar ala kelen ma dɛsɛ a somɔgɔw bɛɛ dɛsɛra tiɲɛ siga t'a la n'i ye mɔgɔ salen yɔrɔ o yɔrɔ a yɛrɛ dɛsɛra a somɔgɔw dɛsɛra tiɲɛ Allahu akbar o tuma na an bɛɛ bɛ laban ten de mɛ don jumɛn don kuma jumɛn don sige a sera munna i yɛrɛ ye su don i ka kɔrɔ a ye tiɲɛ o kɛra o tuma na a sera dɛ a sera Allahu akbar an k'an k'a labɛn don o don k'a fɔ n bɛ sa bi Allahu akbar lahara ɲini na Allahu akbar mɛ o t'i bali naamu ala kira ko ten sɔlɔ silam i k'i ka diɲɛ ɲini tiɲɛ ka jɔ n'i yɛrɛ ye k'a k'i n'a fɔ i ti sa tiɲɛ siga t'a la kɛlu ye fu de ye maa o maa sirila k'i sɛbɛn mɔgɔw la o ye fu de ye sige o de la n b'a fɔ n ka karamɔgɔw ye i y'a fɔ a ye baara kɛ Allahu akbar a bani a ye baara kɛ a kana kunnada sige Allahu akbar mun y'an bɔ bamakɔ ka se yan kungo kɔnɔ yan ne nana foro de ɲini yan tiɲɛ siga t'a la pour que n kana siri e la ayi Allahu akbar ala tɛ sɔn ka na n ka foro da yan ka balo hɔrɔnya na Allahu akbar ka mɔgɔw balo ka fara n ka fana kɛra cɛ o ye cɛ de ye ne b'o de fɔ n ka karamɔgɔw ye quoi a kana kɛ kɛlu ye ayi o tɛ kɛ maa o maa y'a dɔn n'ale tɛ e ti kɛ foyi ye i bɛ min fɔ a donyɔrɔ t'a hakili la ayi a tɛ don zamzamiw i n'i ka duloki kolo ka kuma mɔgɔw fɛ o ka kusa i ka cɛ ka bazɛn don ka kuma cɛ fɛ a t'a faamu tiɲɛ Allahu akbar Aidara min de fɔ an ka karamɔgɔw ye a ye nin to a hakili la dɛ a bɛ to hakili la c'est à dire cɛ ye hɔrɔn modèle dɔ de ye i n'a ka sa quoi tiɲɛ basijala ɲimi i ka nin ka sɛsogo to a bolo sige Allahu akbar wa masaya si tɛ yen masaya min ka bon ka tɛmɛ ne mago ma se ma ayi Allahu akbar a bɛ da ye o de ye masakɛ yɛrɛ kɔda de ye o ye min bɛ n bolo a bɛ n bɔ Allahu akbar Aidara ni karamɔgɔw jɔra yen ala t'u to ten fiyewu ayi o tɛ kɛ kira nana ten de a ma to ten o tiɲɛ siga t'o la kira ale salatu wasalam o nalen madinɛ misiri min n'u fil'a kɔnɔ ale de y'a dugukolo san a n'a ka so Allahu akbar mɛ mɔgɔw k'u b'a sara a ma sɔn a yɛrɛ de y'a kɛ Allahu akbar mɛ mɔgɔw y'a dɛmɛ k'a jɔ kɛra mɛ ala ma kira to ten salatu wasalam ayi kira ma sa fiyewu fo a bi bagan tonen kulukulu a b'a ta k'a di mɔgɔw ma tiɲɛ Allahu akbar Aidara sige n'i tora ala kɔfɛ a b'i dɛmɛ tiɲɛ o bɛ kɛ o bɛ kɛnɛ kan n'i tora ala kɔfɛ a b'i dɛmɛ dɛ siga t'a la Aidara o bɛ kɛnɛ kan a y'aw jija
ngani kuma in bi karamɔgɔw de kan an ka wajulikɛlaw an'an ka karamɔgɔw kuma ni yɔrɔnin y'olu ta ye ku ni yɛrɛ wallahi ala b'i dɛmɛ aha ne kura ni yɛrɛ ye a sanu wagande ti ban dɛ wa masaya dɔw fana dan t'a la a y'aw lamaga ni natara i bɛ kɛ jɔn ye ni natara i bɛ kɛ jɔn ye dɛ Seydina Ali ka kuma don tɔmu rikun muhabbat nata man'i sɔrɔ dɔrɔn ko jɔnya dɔ don a juru tɛ tigɛ fo k'i sa ansaru aw sara bɛ Ala bolo kanuɲɔgɔnw aw sara bɛ Ala bolo dɛmɛbaw aw sara bɛ Ala bolo an ka dugawu bɛ nin saba de kan billahi al-aliyyil azim Ala b'a seereya an ma gɛrɛ Ala la yɔrɔ si k'an tɛgɛ jan ka dugawu kɛ ne yɛrɛ Hayidara ni n ka denbaya ye n bɛ ansaru fara a kan ansaru kɔfɛ kanuɲɔgɔn minnu bɛ yen ani dɛmɛbaa minnu bɛ yen Ala tulo b'a la n bɛ kuma Ala min fɛ n bɛ nin bɛɛ de fara a kan bɛɛ tɛ ansaru c'est à dire bɛɛ ye ansaru ye mais u t'a faamu quoi maa o maa bɛ Hayidara fɛ o ye ansaru dɔ ye tari ma faamu de mais comme u bɔlen don ɲɔgɔn na an ka jate la bamanankan cogoya la kumana an b'a fɔ ansaru ani kanubaw an tɛ ɲinɛ dɛ fiya dugutigi a k'a dɔn an bɛ dugawu k'u ye don o don an tɛ ɲinɛ u kɔ dɛ an ka ɲɔgɔn ye man ca mais an tɛ ɲinɛ u kɔ an tɛ ɲinɛ u kɔ dɛ muso min ye sin di kira ma sallallahu alaihi wasallam u ka dugulamɔgɔw murutira u bolo silamɛw bolo ka silamɛw kɛlɛ kira ye silamɛw bila ka taa u taara dugu in kɛlɛ u sera a la u y'u bɛɛ minɛ ka na n'u ye Madina min ye sin di kira ma Halima Saadi u nana musokɔrɔba in yɔrɔ la k'u dama kasi a la musokɔrɔba in wulila ka na Madina a sera da la a k'u k'a fɔ kira ye sallallahu alaihi wasallam k'a ba bɛ da la kira ba banna ka sɔrɔ kira bɛ alal asahi san 6 la ko kira ba bɛ da la kira ko ale ba ko k'u kana k'a kana a donna kira y'a ye Halima don min ye sin d'ale ma kira wulila k'a jɔ wuli ka jɔ m'a ɲɛ dɛ kira y'a ka disa bɔ a kan na k'o de fɛɛfɛ k'a k'a sigi o kan a y'a sigi o kan kira y'a ɲininka ko n bɛ se ka mun k'i ye mun don a ko n burankɛ b'i bolo n ka dugulamɔgɔ dɔw b'i bolo kira ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ wele ka na a ko a ye nin ka dugulamaa bɛɛ bila nin kama a y'a bɛɛ bila u ye kafiri bɛɛ bila kafiri minnu binna silamɛw kan mais silamɛw ser'u la u y'u ɲɛnama minɛ ka na kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam mais ko muso min ye sin di ne ma ka kɔrɔ o ka dugulamɔɔw don wa a yɛrɛ n'an bɛ n y'u bila a kama kama bɛ yen dɛ kumana an ka mɔgɔ dalen ninnu an bɛ dugawu k'u ye an tɛ ɲinɛ u kɔ an tɛ ɲinɛ u kɔ nka sayiru ka kuma dɔ bɛ yen a ko n'i y'u ka da kɔngɔ la taruzu raddan fa innal ahibata kad rahalu ko i kana jaabi kɔnɔ i tɛna jaabi mɛn ko kanuɲɔgɔn taara u taara la tas'ali dara amman kana yaskunuha الباب يخبرك بأن القوم قد رحلوا كوي كان so ɲininka ko jɔnni ngunbiya ko da b'a f'i ye k'u taara da yɛrɛ ye cogo b'a f'i ye k'u taara o la min b'an bolo o ye jija ni cɛsiri de ye mais an kana ɲinɛ olu kɔ an yɛrɛ bi kɛ ten de i bɛ juru min don o de bɛ sara mɔgɔ b'i bangebaaw barika sɔrɔ
ka sɔrɔ hali mun ye Allahu akbar bɛ kɛ o bɛ kɛ ni ŋaniya ni ka cɛsiri de tiɲɛ an kana ɲinɛ u kɔ ayi an tɛ ɲinɛ u kɔ u y'u seko k'an ye ka taa Allahu akbar u bɛ ala bolo an yɛrɛ bɛ taa mɛ yan'an ka taa an ka fɛn dɔ k'u ye ala ɲɛna Allahu akbar a y'a janto a bangebaaw la inshallah y'a fɔ cɛw bɛ ɲɔgɔn dan yen de Allahu akbar kɛnɛ kan hali ni kafiri don a bonya hali ni fa ye kafiri ye i ba ye kafiri ye a bonya an ka diinɛ y'o de fɔ kira ye muso min bonya nin ye kafiri de don bolisɔnna de don mɛ kira wulila k'a kunbɛn parce que ko dɔ tɛmɛna kunun o tɛmɛna Aïdara k'a ka disa bɔ k'a fɛnsɛ a k'i sigi a kan Allahu akbar barika tɛ tulonkɛ fɛn dɛ ayi Allahu akbar bɛ kɛnɛ kan a y'a bangebaaw bonya minnu bangebaa banna dugawu k'a ye n'a ma ban silamɛya kan hali bi i b'a barika sɔrɔ a tun bɛ fɛn min fɛ n'o bɛ daga yan o kɛ a teri minnu tun b'a bolo yan taa bɔ u ye a kama n bɛ kuma surunya Aïdara an bɛna a lajɛ ka don hadara kɔnɔ a bɛ ŋaniyaw siri n b'a dɔn walahi dɔ bɛna fɛn dɔ ye a kun jigi t'a ka hɛrɛ la ala bɛ sɔn an ma jɛ foyi kama ni ala tɛ foyi m'an fara ɲɔgɔn kan ala ko ta ni ala y'a dɔn ɲɛda si tɛ yan ne ni min bɛ ɲɔgɔn dɔn sira wɛrɛ kan ni ala tɛ a tɛ yan a cɛ tɛ yan a muso tɛ yan maa o maa bi yan ne y'i dɔn ala kama i ye ne dɔn ala kama kumana ni ala kama de don ala yɛrɛ k'a ko kama an bɛna min ɲini a fɛ ala k'a d'a ma an bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ an jugu ala k'u dɛsɛ ala k'u jigi tigɛ ala kɛra bonya kama sɔli ala rasuli an bɛ don hadara la min b'an fɛ k'a fɔ setigi ye miniti 2 an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ alhamdulillahi rabbil alamin a caman fɔra dɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'aw nisɔndiya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين
الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب